Bon, on est soma. Daga kanya siki sanganya kilin tango shira enfin. Wati kilo fleni Amidu Kulubali alika montu bala senafosola somadena. Wati kile kanbo fleni shara berti alika montula senafosola. Wati kile fana fleni yaguba dumya uruji alika montu bala nuwati na kati lafiavugu. Wati kiran kan mo ube somadai na fana kunafuni o lase wati o kofo awi ni alama ko wɛrɛ kɛ sini n'o ye araba ye radio jigiya a ɲɛmaaba o kɛlen bɛ ka lajɛrɛ boloda ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ protection civil o cours kɔnɔna na sini ka sanga san laban gɛlɛya min na accident ka ca ani san 2020 ko minnu kɛra a kɔnɔna na o baaraw o bɛ sini de kɔsɔn wele bilalen bɛ maaw ma bandaw jamana ɲɛma a ye irisi jamana minnu ye irisi ye o lasigiden Igor Antonovich a y'o bisimila kunu ninnu ye hakilina caman fɔ ka sanga jamana taabolow ma ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwalew de filɛ min bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka jamana sigida kibaruyaw ye Seydou Diallo n'ale radio jiya directeur ye ka sanga sawa kasara min ni ɲɔɲalen bɛ an ka sigida la yan n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ jɛkulu dɔw sigilen bɛ yan minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ accident yɛrɛ kɔni kɔlɔsili ma n'o bɛ tali kɛ protection civile la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ni radio jigiya kɛlen bɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka kunnafonidi kɛ walasa adamadenw u bɛ se k'u hakili to don min n'o ye san laban don ninnu a kasara ka bon kosɛbɛ walasa maa bɛ se k'i hakili to a la cogo min na siratigɛ la sini sɔgɔma kabini nɛgɛ kanɲɛ 9 waati 9h bisimilaliw bɛ daminɛ ko in bɛ taa to sen na fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 11 n'o ye 11h ye o tɛmɛnen sanga 20 ye kun sini n'Ala sɔnna sini sɔgɔma o la ni su kora ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 o ma ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen sanga 30 ye o ye kunnafonidi ye min ni arajosow bɛn'o lase n'o bɛ tali kɛ radio jigiya o kolonsonɛ ni radio danaya ni radio jigiya radio sababu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kunnafoni bɛ di sini o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ wele bilalen bɛ Zewakaw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amidu Kulubali n'a ka délégation Ɲenepe Watara n'a ka délégation ani Zewa quartier 3 bɛɛ lajɛlen a maaw bɛɛ lajɛlen wele bɛ sini sɔgɔmada la ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ fɛn min protection civile mairie-kɔrɔ ale kuruba kɔnɔna na bandaw a ye irisi jamana o lasigiden a y'o bisimila kunu Igor Antonovich ni kun kɔnɔnen don kosɛbɛ a bɛ tile dama bɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min na kunnafonidilaw fɛ Vladimir Putin kun kan ka a ci kana Mali la a bɛ nin ka tile 2 bɔɲɔgɔnko bɔ kunun de kun ye tɛnɛ ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ a bisiminala bandaw fɛ ninnu ye hakilina caman yira ɲɔgɔn na nin ma kofɔlen n'o bɛ tali kɛ Igor Ivanovic la ale yɛrɛ bɔlen kɔ jamana ɲɛmaa fɛ a kumana kununko sɛbɛkɔrɔ kuma kɔnɔna kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔla la ka da la ko ale cira cila min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛnw o kurakurayara ko Mali bɛ kulo min na irisi jamana nɔfɛ ko a kulo in mɛnna ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'o ye ale yɛrɛ nakun ye e m'a ye k'a fɔ ko ale kun kan ka na don min ko bɛɛ lajɛlen kun ma se k'a dafa nka Vladimir Putin ko ka foli lase Malidenw ma Malidenw bɛ ka ci min kɛ ka se a ma ko a kulo b'a bɛɛ la ko a ka ca Ala fɛ a ka kuma la ko
o tɛna bɔ ɲɔgɔn jigi kɔrɔ fe Vladimir Putin ni ci min don a da kana ale bɔlen kɔfɛ Mahamadu Mumuni Mayiga ni ale ye Niger jamana o lasigiden an fɛ yan Mali la ale fana nana kunungo jamana ɲɛma bandaw y'an bisimila ale a jira k'a fɔ bɛɛ bɛ nin jamana fila cɛla dɔn ka d'a kan ko taala ye ɲɔgɔn ye siratigɛ la bɛnkan sɛbɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ ma ko Liptako Gourma o Liptako Gourma ko o dancɛ minnu bɛ yen ni dankari bɛ ka k'o la bi ka fɛɛrɛ kɛ o la fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka ni jaadikɛla ninnu kunbɛn joona ko o de kɔni ka fisa dɔ kɛra mankan na dɔ kɛra kuma caman na ko Mali ani Niger ni Burkina olu min faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka Liptako Gourma ka bila sen kan ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ k'a la n'o tɛ ko mɛn kelen bɛ dɔ in na vice-président gouvernement kura min b'an kunna b'o vice-président n'o bɛ tali kɛ colonel major Assimi Goïta la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale bɛ taama la a welela Togokaw ka jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Fort Yasinge Yadema ye kunungo a ye sira ɲini ni ka don avion kɔnɔ k'i kun da Togokaw fɛ kan a bɛna lɛrɛ 40 ani lɛrɛ 8 48 heures a bɛna o kɛ Togokaw fɛ a taatɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a bilasira ka d'a kan ko a kɔni a sugu yɛlɛmana siɲɛ na ka d'a kan kabiri maaw y'a dɔn don min n'a dɔnna ni sɔrɔsi fini ye ni kunun tɛ Assimi Goïta ma deli ka sɔrɔsi fini bɔ a kana fiyewu nka n'a welela maa min dun y'a wele o y'a wele o ye jamana ɲɛmaa ye a ka ɲi a ka yɛlɛma don a la kamalen ɲuman ni a cɛ ka ɲi wa vɛsi y'a minɛ o de la kunungo a taatɔ o y'a bilasira fo ka maa caman fili a ma kunungo Assimi Goïta a taatɔ Togokaw fɛ yen nɔ Faransi kɔni bɛɛ sigilen tun bɛ a kan k'a fɔ Faransi tɛna ko kɛ tile fila in na a tun bɛ bali maaw de la ko n'o tɛ min fɔra tan nin ma bali maa si la kunungo sɔgɔmada tile ko Faransi sɔrɔsiw maa 3 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na k'a kɛra Ɔnbori ani Gosi ni ɲɔgɔn cɛ k'u tun bɛ cila la min tun bɛ tali kɛ jaadikɛlaw olu kɛlɛli la Faransi ye nin kunnafoni di Emmanuel Macron fana y'a sɛmɛntiya ni maa 3 n'o fana fagara ko o bɛ Faransi sɔrɔsi fagara Mali la a b'a kɛ 47 ye tuma min na ni nin kunnafoni dira bandaw ko bandaw ye foli kɛ ko Ala ka hinɛ banbagatɔw la nka maa caman y'a jira k'a fɔ o ni min kɛlen filɛ ni saya kɔni mana fɔ ko la maa tɛna se k'a fɔ i tɛna dɔ wɛrɛ fɔ la n'o tɛ Faransi bɛɛ sigilen b'a la k'a fɔ de kuma wɛrɛ tun tɛna fɔ Faransi bolo tile fila in na ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɛn fɔ a fɛn fɔli Malidenw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni mankan wulila Faransi nɔfɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye kuma o kuma ni mankan wulila Faransi nɔfɛ o bɛ ko kɛ min b'a jira k'a fɔ an ka ɲinɛ o fɛnw kɔ ni maa min ye France Inter lamɛn bi bɛɛ k'a lamɛn n'i y'a lamɛn miniti 30 o bɛ segin ni saya ko nin kan o y'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa ye min fɔ k'a fɔ de ko mission ka kɛ Faransi bolo bele Mali tɛ min kalama ko a kana kɛ yali nin min kɛlen filɛ Mali bɛ nin kalama wa a b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransi yɛrɛ dalen don a la bi k'a fɔ ko o nege tɛ Maliyɛnw la an bɛ waati min na comme sisan o dun o mago bɛ yɔrɔ min na Mali la o mago bɛ fɛn min na Mali la n'o ma bɔ Maliyɛnw bɛ fɛrɛ ka min kɛ u b'o kɛ n'o tɛ Faransi kɔni tɛ yɔrɔ bila fiyewu a fɔ ko maa 3 sara kunungo saya kɔni man ɲi nka k'a fɔ ko labɛnnen tɛ Faransi bolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Faransi labɛnnen don ko wɛrɛ kama min ni si tɛ kelen ye n'i ma kunnaja kunnafonilaw ye nin bɛɛ fɔ o ko misali la juin kalo o bɛ nin ka se bɛɛ ka MINUSMA jateminɛ ten an bɛ waati min na kuma bɛɛ k'a fɔ a tɛ foyi kɛ ko nka ni juin kalo surunyana i b'a mɛn k'a fɔ ko MINUSMA maa dɔ sara y'an fɛ a sara y'an fɛ yen wa ko attaque kun kan ka kɛ yan fɛ ko a kun bɛnna a b'a ladɔnniya k'a fɔ o politiki min ni o b'o la bi Faransi ka baara taabolo don bɛɛ lajɛlen sigilen b'a la k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ maaw kɔni sara Mali kɔni bɛ dugawu ka ye ko nka k'a fɔ ko nin tɛ politiki wɛrɛ ye Faransi bolo walasa maaw ka bɔ
o tɔgɔ bɛ da la cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ faransi ka baara taabolo o de filɛ mali kiiritigɛbolo u ye maa caman maa 7 min tun minɛna o don an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 5 b'a la olu kɔni taara kasobo b'a la kan 1 na kunun o maa minnu taara kan 1 na an b'a ladɔnniya k'a fɔ arasibasi b'o la PMI directeur b'o la ani fɛn min n'o ye Seku Tarawele ale fana b'o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko jalakili y'u sɔrɔ kosɛbɛ jalakili min b'u nɔfɛ u y'a ye k'a fɔ ko o tun bɛ fɛ ka janfa don Mali ma ka na ni fɛn ye Mali la min bɛna ni fanga lagosili ye walima ka coup d'état labɛn ko n'o kɛ Mali la kunnafoni caman bɛ ka fɔ nin ko in kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi sisan fɛn min n'o ye docteur Bubu Sise ko ale taara a yɛrɛ kalifa fɛn min ni o ye faransi ka lasigidenso min bɛ yen ko ale taara a yɛrɛ kalifa o yɔrɔ kɔfɔlɔw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ PMI a waribɔla walima o directeur général ko ale fana minɛna Vital Robert Job k'ale minɛna ka fara Mamadu Kone kan ka fara fɛn min ni o ye directeur de la sûreté PMI o kan Sulemani Kanzai ale fana minɛna ka fara fɛn min n'o ye Seku Tarawele kan ka fara Mohamed Ali Batili kan Mohamed Yusuf Batili ale fana n'a ma kuma ko arasibasi ko o y'o déféré kununko ntɛnɛn wa a kɛra Bamakɔ kan 1 na an b'a ladɔnniya k'a fɔ min yɛrɛ kura ye nin ko in na arasibasi ko o y'a bɔ ja min na o ja kɔnɔna arasa ja min tun b'a kun na n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don o y'o bɛɛ lajɛlen bɔ a kun na arasibasi kɔni kununko ko o y'a bila kan 1 na ni ala ma ko wɛrɛ kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira URD ale min n'ale ye Sumala Sise ka parti ye u ye kunnafoni di kɛ k'a lase bɛɛ ma Mali yɛrɛ gouvernement ale ye dɔ fɔ a la o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min n'o ye Sumala Sise ko a ka suturali o da sera ma kununko URD o y'a jira k'a fɔ ni ala ma ko wɛrɛ kɛ Sumala Sise a su ka kan ka bɔ alamisa don n'o kan ka bɛn décembre kalo tile 31 ma nɛgɛ kanɲɛ 14 waati o kan ka sɔrɔ a su o sera Senu pankurudi kɛnɛ kan suturalen o bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ juma don fɛn min ni o ye a bɛ kɛ an bɛ palais de la culture Amadu Ampateba a suturali fanba a suturali bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o yɔrɔ kɔfɔlɔ olu la o de la tɛgɛnɔ bila kɛra gafe na maa min fɛ o ye URD a ɲɛmaa dɔ ye n'o bɛ tali Mɛtre Demba Tarawele la o la ko an bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ in an ka ala ka hinɛ Sumala Sise la Mokhtar Wan ale fana bɛ taama la nin waati in na Burkina Faso Roch-Marc Christian Kabore fɛ yen ka sanga ale Roch-Marc Christian Kabore kalafili min kɛra ni a kɛra jamana ɲɛmaa ye bandaw ye Mokhtar Wan ci ka taa ye a taara Mali jɔyɔrɔ fa Pierre Bouyaya n'ala ma ko wɛrɛ kɛ ale min fana tun bɛ diɲɛ sirigɛnna tɔnba o ka ciladenya la Mali la n'a ka jamana wolo jamana o ye Birindi ye ala y'ale ka kalifa min minɛ la ko n'ala ma ko wɛrɛ kɛ bi min ye tarata ye ko a ka suturali o bɛna kɛ cathédrale de Bamako la o la Pierre Bouyaya ko ka suturali o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ cimetière catholique de Bamako kura la ko a ka suturali bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔlen o la fɛn min ni o ye Mali ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalafili ko ale société civile wele kunu ka fɛn fɔ olu ye ka da kan ko kalafili o bɛnale wa kan ka kɛ kɛcogo min na ko a ti ɲɛ a tɛ se ka kɛ cogo sugu si la minnu ko a y'o de wele kunu société civile bɛɛ b'o la ani association caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunu walasa fɛn min n'o ye kalafili min bɛ nale n'o a bɛ daminɛ maire kalafili la novembre kalo tile 2
ko a ɲininen don société civile bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija u ka jɔyɔrɔ fa walasa ni jɔyɔrɔ fara kaban a tɔw ko gouvernement ka baara ye min ye tamaki si t'o la o ko nin ko nɔgɔ tɛna na kɛ o la o sira an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kalafiliko ma ani société civile ka fara jɛkulu caman kan o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunungo ka lamɛnni kɛ covid-19 dɔgɔtɔrɔw ye tulo bɔ ko malidenw ka lamɛnni kɛ ka d'a kan ko o da bɛɛ dalen tɛ nin bana kofɔlen na o y'a sɔrɔ ko a bana bɛ ka juguya don o don mali la k'a daminɛ kalo ni tile 21 ka taa tile 25 la ko maa min tanyana coronavirus fɛ k'a tari jɔ maa 27 la an bɛ waati min na komi sisan o tile damadama kɔnɔna na a ye maa min sɔrɔ maa 383 o la ko min bɛ fɛ malidenw ye dɔgɔtɔrɔw ko ten o bɛ ka bana ni négliger ka d'a kan ko kɔɲɔkow bɛ ka kɛ maa si hakili tɛ kɛ nunabiri la jama bɛ ka to ɲɔgɔn kan ko a bɛ na ni kɔlɔlɔ min ye ni kunna ma diya kɛ kuma min bɛ ka k'a fɔ ni maaw m'a lamɛn a laban k'a bɛna kɛ kasara min ye mali la ko a bɛna sɛbɛkɔrɔ juguya ka d'a kan ko min bɛ ka k'a fɔ ko dalen tɛ o kuma wolo la burkina faso a b'a ladɔnniya k'a fɔ Roch-Marc Christian Kabore ale kɔni sigira ka masakɛbolo ka kunu kalafili min n'a kɛra ni sebaya dira ma ale ye kari kunungo ka siɲɛ k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ burkina faso a sera gafeba min bɛ n'an b'a fɔ ma ko constitution ko ale ti a janfa abada wa ko a bɛna constitution kɔlɔsi ka baara k'a la ka tila ka a labaara fana ka tila ka a sariya fɛn fɛn b'a kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen labato o siratigɛ la ko min bɛ yen n'ale kɛra jamana ɲɛmaa ye o sɛbɛntiyalen kɔfɛ ko a bɛ nin janto jamana in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana nasiraw la ko jamana sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna o siratigɛ la a y'i kali k'a fɔ n'ala ma kɔrɛ k'ale seko n'a damayira san 5 min dira n ba ma k'a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka a dɛsɛra min na mandat tɛmɛnen na k'a lajɛ k'o bila sen kan siɲɛ in na halisa burkina faso nasiraw la Blaise Compaoré ka parti kɔni ale ye sanga sɔrɔ siɲɛ in na kosɛbɛ burkinakaw ka assemblée a sigira kunu maa min kɛra ɲɛmaa o kɛra Alassane Bala Sakande ni ale yɛrɛ kabiri Salifou Diallo ale ntanyana député bulon tigilamaw ye tɛgɛ kun jɔ maa min na n'o ye Alassane Bala Sakande ko ale kɛra kokura Burkina Faso assemblée o président ye nka n'i y'a jateminɛ a nana ye k'a fɔ CDP n'ale Blaise Compaoré ka parti ye olu ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ siɲɛ in na fo kana kɛ ngara daba ɲɛmaa la comme sisan kɔrɔmarikaw a kɛrɛfɛmɔgɔw olu kɔni bɛ kuma ka passeport ye k'o d'a ma walasa a kana kɔrɔba jamana kan ko olu kɔni sigilen bɛ o yɛrɛ pereselenba de bɛ a nali la o ye kelen filanan ko a fɔ ko FPI ka sen don kalafili nata la k'o de fisayara kosɛbɛ olu dalen don a la ko FPI a ɲɔgɔnna parti si tɛ kɔrɔba jamana kan wa ko ni ala sɔnna ma u bɛna yira Alassane Dramane Ouattara n'a ka maaw la siɲɛ in na k'a fɔ ko FPI ne y'a sɔrɔ ko namara kɛra ko u bɛna a dankɛnɛmaya ni se k'a fɔ ko olu ka jama de kasiya ka tɛmɛ kɔrɔbari ka parti jama bɛɛ kan o kɔni an bɛ waati min na komi sisan fɛn min n'o ye FPI maa ninnu Laurent Gbagbo ale yɛrɛ kɔni ma na fɔlɔ a tora nin cogo la dɔ tɛmɛnen fana ni maaw nana siran a ka nali la ka d'a kan bɛnkan walima basigikan o kuma ka dɔgɔ kosɛbɛ Laurent Gbagbo ka kɛrɛfɛmaaw fɛ minnu n'olu y'a ka militanw ye Niger kaw fili bannen na CNSAD olu ka jɛkulu u kun ye maa min ci ka taa nin kalafili kɔlɔsi o ɲamaya kalifalen tun bɛ maa min na o ye Jɔnkuna Tarawele n'ale ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye Mali la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jɔnkuna kunungo ale ye a ka kunnaya bɔli kɛ ko tiɲɛ na Niger kalafili
kwa kɛra basiki kɔnɔna na ka da ka mankansi ma bɔ a la maa bɛ se k'a fɔ ko min ye gɛlɛya ko ye wala a ye da sera bɛɛ lajɛlen ma wote daminɛna daminɛ waati la wote bureau dayɛlɛna dayɛlɛ waatiw la ko a kɔni olu kɔni sɛbɛntira min kan o y'a ye k'a fɔ CNSAD ko o bɛ foli kɛ kosɛbɛ Nizɛrikaw la nka fɛn min n'o ye Jɔnkuna Tarawele yɛrɛ ye ale y'a ja k'a fɔ ko nin foli b'a kan ka ɲɛsin maa min ma o ye Mahamadu Isufu ye ka da k'ale ma sɔn fiyewu ka jamana sariya gafeba bayɛlɛma walasa ka kɛ kandida ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka fɔ a ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kelen kan waati n'a nataw la o la aw k'an bɛn waati la a ka to bɛɛ in kan salamu